Ko n'i bɛ jaka bɔ Faransi ka nati yan, pour a ka di fantanw ma yan, jaka nali min filɛ nin ye, a feere bɛ bɔ jaka de la ou bien a feere bɛ bɔ min? Feere tɛ bɔ jaka la. N'i ye jaka jate, a b'i bolo, a wajibilen b'i kan de fo jaka ka se a se yɔrɔ ma. Feere in, e yɛrɛ de b'o bɔ i ka jifa kɔnɔ fo jaka in dafalen ka di, a dafalen a ka se a se yɔrɔ ma de. Foyi feere tɛ bɔ jaka la, a feere bɛ bɔ i yɛrɛ de kun. Ka jaka in lase a se yɔrɔ ma, o ye ka wajibi de. Dɔrɔmɛ kelen kana bɔ jaka la ko i b'a ka feere ye dɛ. Feere bɛ bɔ e de kun fo jaka dafalen ka se a tigi ma de. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ah, nin ye min ɲininka ko muso ani muso min bɛ ba kelen fa kelen, o bɛ se ka kɛ a ka jumarami ye wa? Ou bien muso ka dɔgɔnin min a ma balikuya, o bɛ se ka kɛ a jumarami wa? A ka ɲininkali jaabu, muso tɛ se ka kɛ muso jumarami ye. Muso a tɛ se ka kɛ a ɲɔgɔnna muso jumarami ye. Jumaramiya ye cɛ de. Filanan fana, min ma balikuya, a tɛ se ka kɛ jumarami ye. Jumarami yɛrɛ, a ka kɛ baliku, a ka kɛ cɛ ye, baliku don, hakili b'a la fana. Hari min balikula fana ni hakili t'a la, o tɛ se ka kɛ muso ka jumarami ye, parce que ni o bɛ muso nɔfɛ, walicɛ bɛ se ka u bɛ se k'o nɛgɛ ka dumunifɛn dɔ ta ka d'a ma dɔrɔn, ale bɛ sigi k'o dun dɔrɔn, ni muso bɛ taa a ka ko ɲɛnabɔ. Hakili tɛ min na, o tɛ se ka kɛ jumarami ye. Denmisɛnnin min ma balikuya, o tɛ se ka kɛ jumarami ye. Jumarami yɛrɛ, a ka kɛ cɛ ye, baliku de don, hakilima de fana. Nin de ye jumarami ye. Muso tɛ se ka kɛ muso ka jumarami ye. Denmisɛnnin cɛman min ma balikuya, tɛ se ka kɛ jumarami ye. Fatɔ fana tɛ se ka k'i ka jumarami ye. Ah.